Mali, Burkina, Niger, ulu farla ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabula bagabagali kelen kɔlɔlɔ kelen farati kelen kun bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma CEDEAO fɛ u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ka degun nɛnɛ a jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ka tɔɔrɔw nɛnɛ o kɔfɛ CEDEAO bɛ jamana minnu ka bolo kan n'o ye faransi a jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fana ye faransi ka degun nɛnɛ o faransi kalenkan yɛrɛ kun don ko fɔ ka taa jamana ninnu dafɛ o faransi kelen taara don CEDEAO kɔnɔ ko CEDEAO ka marifa ta o ka taga bin Niger kan o CEDEAO wulila ka farali kɛ ɲɔgɔn kan ka taga somaw kɛ ko u bɛna taga bin Niger kan Mali ni Burkina dun y'a jateminɛ k'a fɔ ko olu bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi olu bɛ degun min kɔnɔ bi a degun ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ sabula faransi kelen ka Nicolas Sarkozy to a ɲɛma olu taara binni min kɛ Libi kan o faransi kelen taara binni min kɛ Libi kan o de kɛra sababu ye ka na ni rébellion ni terrorisme ka juguya anw fɛ donc olu ko k'u tɛ se k'u sigi k'a lajɛ hakɛ to donc olu ko k'u tɛ se k'u sigi k'a lajɛ faransi ka taga bin Niger kan ka tila ka segin ka na n'o kɔlɔlɔ nɔgɔ wɛrɛ tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ k'u ye jateminɛ kɛ faransi filɛ nin ka nin baara min kɛ n'a tilala Niger la siga t'a la a bɛna se Mali ni Burkina ma donc jamana in saba farala ɲɔgɔn kan ka alliance des états du Sahel k'a sigi u kalenkan fɔlɔ ko ni mɔgɔ min sera Niger ma ko i sera jamana in saba bɛɛ ma u tila ka bɔ o kɔnɔna la ka taga fara ɲɔgɔn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka terrorisiw k'u kɛlɛ sabula terrorisme b'a jamana bɛɛ kan o terrorisiw kɛlɛlen kɔfɛ u tilala fara ɲɔgɔn kan k'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma diplomatiquement u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na diplomasi la o sisan u ko k'u ka dayɛlɛ kosɛbɛ k'u ka sɔrɔ don a kɔnɔ ka fɛn caman don a kɔnɔ o jamana saba dun u bɛɛ tun bɛ mɔgɔ min ka jɔnya kɔnɔna la jɔnjɔn kɔnɔna la o ye faransi o faransi kelen o min bɛ CEDEAO utiliser walasa ka jamana in saba segin a kɔ o faransi kelen in a bɛ o baara kelen na o jamana in saba ko k'olu bɔra CEDEAO la walasa ka kisi faransi ka jɔnya ma sabula o y'a fɔ ko CEDEAO instrumentalisé don o jamana in saba dun n'u bɔra CEDEAO kɔnɔ ka kisi faransi ka jɔnya ma a tɔ bɛ to jumɛn ye faransi ka jɔnya wɛrɛ min bɛ yen nɔ n'o ye faransi ka wari ye n'u b'o dun diyagoya don ne bɛ si o ma don n'a nataw la o la o jamana saba tilala k'a fɔ tuguni k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa fɛn min sɔrɔ ani wariko ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye jamana saba kɔnɔna la o ni kuma ninnu kɔni cayara o ni kuma ninnu cayalen faransi y'a ye sisan ale ka sɔrɔdasiw gɛnna a ka ambassadɛriw gɛnna a ka ciden n'o ye CEDEAO ye o gɛnna lien tigɛra an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn kelen min bɛ an siri ɲɔgɔn na sisan o ye jumɛn o ye CFA ye o pour que faransi bɛ se k'o CFA in tɔgɔtɔ sisan pour que faransi bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa an b'a to CFA in kɔnɔ faransi fana bɛ wulikajɔ la wulikajɔ kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan fɛn min ye général Tchani ka o don na interview kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye CFA ye k'o ye jɔnjɔn dɔ ye min kan ka tigɛ donc n'i ko ko CFA ye jɔnjɔn dɔ ye min kan ka tigɛ o kɔrɔ k'i bɛ na ni fɛn dɔ ye min bɛ CFA falen depuis o de kɛra sa faransi télé faransi radio u jɛɲɔgɔn télé u jɛɲɔgɔn radio Jeune Afrique don o don Jeune Afrique bɛ publication 2 ou 3 ɲɔgɔn kɛ AES ka monnaie ko kan u y'a daminɛ sondage la ka sɛbɛn Jeune Afrique la ko AES bɛna na monnaie min créer n'a sɔrɔ ni mɔgɔw b'a la ou bien ni mɔgɔw t'a la ko ni min b'a la o ka sɛbɛn ni min t'a la o ka sɛbɛn u nana b'u la ka na ni expert dɔ ye k'u ka ɲɛfɔli kɛ ni jamana in saba bɔra franc CFA la ko a kɔlɔlɔ nana kɛ jumɛn ye jamana in saba kan u bɔr'o la France 24 ye plateau sigi TV5 ye plateau sigi journal Le Monde ye plateau sigi RFI appel sur actualité bi sɔgɔmada na olu ye miniti 30 kɛ an na bɔli ka monnaie AES ka bɔli la monnaie kɔnɔna la ka fara u ka chaîne tɔw kan BBC VOA a bɛɛ lajɛlen de donnen don depuis tile 3 fo bi communication gɛnnen don matraquage bien don o don débat 2 débat 3 ninnu na jamana ka bɔli la jamana in saba ka bɔli la CFA la k'a ka monnaie créer a yɛrɛ o la ne ko n'a ma ɲɛ n'u min y'a kɛ tan o la an fana b'an yɛrɛ ɲininka sisan kɛ bɛɛ b'a dɔn kɔni
ne hakili bɛ Italie c'est pas tout u ka conseil de ministre président a mɛnna dɔɔni a delila k'a fɔ depuis 2019-2020 ko n'i ye CFA bɔ Faransi bolo ko Faransi bɛ taga a yɛrɛ sɔrɔ 20e rang mondial la kɔrɔ ye jumɛn ko ni CFA bɔra yen ko Faransi tɛ kɛ Faransi ye bilen Faransi yɛrɛ sɔmin'o la ni CFA bɔra yen ale tɛ kɛ Faransi ye bilen o de la 2019 kɛlɛ fanga bonyalen an kɛlen kɔfɛ ka manifestation ba kɛ bourse de travail da la le 14 septembre 2019 ni Kemi Seba nana ni mɔgɔ caman nana a sɔrɔ Kemi ye waribiye jeni o kɔfɛ Macron wulila ka yaala ka don CFA jamanaw la ko bon ko u ka CFA falen k'u k'a tɔgɔ falen o y'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ sen na ko ka CFA falen ko k'a kɛ ECO ye Macron wulila ka yaala ka don président kan k'u ka CFA tɔgɔ yɛlɛma ko k'a kɛ ECO ye mais a tɔ minnu b'a kɔnɔna la c'est comme si a nuguw ni a nugubadenw ni a biɲɛw n'a fɛnw ko k'olu to a nɔ la o kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye fɛn min compte d'opération ni fɛn caman ye olu datugula nka halisa CFA bɛ Faransi bolo donc walasa CFA kana bɔ Faransi bolo fɛn min ye Macron ye ale kɔni donna fɛn kan Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara kan ale fana bɛ ka pression kɛ UEMOA jamana tɔw kan walasa u to CFA cogoya kɔrɔ la n'a tɔgɔ dɔrɔn bɛ falen tɔw bannen do ma donc olu b'u la donc ni jamana saba ne ye Mali ni Niger ni Burkina olu ye opportunité sɔrɔ ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ka opportunité sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛna na opportunité fana sɔrɔ n'a y'u ja u bɛ se k'u ka monnaie créer ni olu b'u ka monnaie créer a bɛ kɛ sababu ye UEMOA bɛ gɛlɛya sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye CFA bɛ gɛlɛya sɔrɔ pour que u kana gɛlɛya sɔrɔ o la ne ye jateminɛ kɛ débat cayalen do a y'a se ka monnaie ko kan k'a sɔrɔ même ni y'an ka chaîne nationale jateminɛ même ni y'an ka télésobaw jateminɛ même ni y'an ka gouvernement jateminɛ i b'a ye olu ka kuma man ca monnaie ko ka ten kosɛbɛ an ka chaîne nationale tɛ débat caman k'a kan hali an ka télébaw tɛ débat caman k'a kan mais mun de la ninnu de ka téléw u ka radio an'u ka journalbaw dɔgɔkun kelen foyi tɛ fɔ a kɔnɔ ni a y'a se ka monnaie tɛ donc o baasi tɛ n'an n'a jateminɛ jateminɛ fɔlɔfɔlɔ la ne ko a kun bɛ se ka kɛ mun ye ka sira utiliser la peur pour dissuader o kɔrɔ ye jumɛn u k'u ka expert baw wele olu k'u da don AES ka monnaie ko kuma la wala ni AES ye monnaie créer u bɛna mun fɔ ko a bɛna gɛlɛya lase jamanadenw ma a bɛna gɛlɛya lase jamana in saba ma parce que CFA kun ka fisa kosɛbɛ parce que CFA ye taux fixe ye parce que CFA éliminé le euro la n'an y'an ka wari créer jamana wɛrɛw tɛna n'an ka wariw lakodɔn n'an y'an ka wariw créer a bɛna kɛ gɛlɛya ye donc n'u ye débat caya u ka débat kɔnɔna la u bɛ nin kuma ninnu caya nin kuma ninnu caya kun ye jumɛn walasa ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fari faga nin wariko in na u kana taga sira fɛ u kana créer parce que a bɛ ka f'u ye diɲɛ don o don n'u ye wari créer u bɛna gɛlɛya sɔrɔ n'u ye wari créer Guinée wari créer halisa gɛlɛya bɛ Guinée kan Mali yɛrɛ kun y'a ka Mali wari bila halisa o yɛrɛ ma se ka sira yɛrɛ sɔrɔ jamana caman bɛ yen u ka monnaie b'a bolo Burundi ka monnaie b'a bolo olu tɛ ka se ka sira sɔrɔ donc u bɛna wuli ni nin kuma ninnu ye k'a caya kosɛbɛ nin kuma ninnu de bɛ ka caya u ka débat kɔnɔ kosɛbɛ a kun ye jumɛn pour que ka jamana saba dissuader k'an fari faga an mana taga monnaie ko la o ye aspect dissuasif ye a aspect filanan o ye jumɛn o ye o bɛɛ ye dissuasion ye mais o mɔgɔ sa ka jugu ka tɛmɛ dissuasion dɔrɔn ta kan o ye jumɛn laɲini mun bolo nin débat ba ninnu na ni diɲɛ don o don kumaba na o laɲini ye jumɛn walasa investisseur minnu bɛ na k'olu laboli mɔgɔw ka siran mɔgɔw ka fɔ AES kɔnɔna la nin waati na incertitude bɛ yen u bɛna to ka monnaie créer wa monnaie bɛna ɲɛ wa a tɛna ɲɛ wa anw t'a dɔn anw dun bɛ fɛ ka taga an ka miliyari 10 investi Mali la anw bɛ fɛ ka taga an ka miliyari 200 investi Mali la kuma dun bɛ ka caya AES ka monnaie ko la a monnaie bɛna ɲɛ wa a tɛna ɲɛ wa anw t'a dɔn bon dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ yɛrɛ ni monnaie in kɛra a bɛna jouer économie kan wala n'anw taara an ka miliyari 10 don yen ou bien n'anw taara an ka miliyari 200 don yen est ce que anw ma wari tɛna fili wa donc u bɛ débat caya walasa ka investisseur lasira ni investisseur lasiranna olu bɛna commencer k'u fɛɛrɛ minɛ dɔɔni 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 donc n'olu commencera k'u fɛɛrɛ minɛ jamana bɛna ye k'a fɔ attention ye an ka monnaie ko kuma in bɛ ka investisseur lasira n'an y'a créer investisseur bɛɛ bɛna boli n'a y'a créer hali an ka diaspora yɛrɛ tun b'a sɔn ka na n'u ka wari ye bilen u tɛna sɔn ka n'u sigi bilen parce que u bɛna ye k'a fɔ ko wari bɛna tiɲɛ donc u b'o bonda kosɛbɛ walasa investisseur ka siran mɔgɔw kana na sɔn k'i ka wari investi Mali la ou bien investisseur ka boli ka taa débat ba min n'u bɛ k'a kɛ depuis nin dɔgɔkun in daminɛ fo sisan u ka chaîne baw ni radio baw kan a laɲiniba belebeleba filanan o ye nin
ne ka analyse kɔnɔna a laɲiniba sabanan o ye jumɛn ye o ye ka debaw caya kosɛbɛ u ka teleso n'u ka radio ni fɛnw na parce que u b'a dɔn olu bɛ debat fɛn fɛn kɛ a debat contenu an ka journal caman bɛ yen nɔ u b'a contenu ta même n'u m'u tɔgɔ fɔ u b'o contenu de ta k'a reproduire u ka journal kɔnɔna la u b'o contenu de ta k'a reproduire u ka fɛn caman kɔnɔna la donc n'olu nana ni debat caya ka AES ka mɔnɛko k'a fɔ ka gɛlɛya ka se niveau sugu dɔ la ka farati fɔ ka se niveau sugu dɔ la ka yɛlɛ k'a fɔ n'a kɛra jamana ninnu bɛna bin de jamanadenw de bɛna degun sɔrɔ a bɛna na jouer an ka sugu kɔnɔnaw kan a bɛna jouer an ka commerçants kan a bɛna ka jouer an ka fonctionnaires kan bref n'a sɔrɔ ni miliyari kelen bɛ mɔgɔ min bolo o tigi bɛna taa restaurant ni miliyɔn filɛ donc a fɔ k'a lagosi o la n'o kɛra jamanadenw bɛ siran ni jamanadenw siranna jamanadenw b'u sen bɔ mɔnɛko la ni jamanadenw siranna mɔnɛ ɲɛ jamanadenw bɛna na révolter ou bien u bɛna la pression kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a fɔ k'olu ti mɔnɛko kunbɛn na o la n'o kɛra diyagoya don mɔnɛko a bɛ bila n'an y'a jateminɛ n ye aspect dissuasif min fɔ min bɛɛ kun ye jumɛn ye a fɔlɔ ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw lasaliya k'u siran mɔnɛ kɛli ɲɛ filanan investisseurs k'olu fari faga k'olu siran investissement kɛli ɲɛ jamana kɔnɔna la o bɛɛ kun ye an kana taga an ka mɔnɛ ko min na AES kana mɔnɛ créer sabanan ka jamanadenw révolter k'u bila jamana ɲɛmɔgɔw la u k'u ban parce que ni jamanadenw y'olu ka débat n'u ka fɛnw lamɛn n'olu y'a fɔ ka gɛlɛya o jamanadenw fana bɛna o lanaji kelen ta parce que an ka journal caman bɛ yen olu bɛ ninnu ka débat kɔnɔ contenu de reproduit ka na anw fɛ o la n'o kɛra ni jamanadenw murutila sisan nɔ olu bɛna fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔnɛ ko in an bɛ siran ɲɛ an kana taga mɔnɛ la parce que a bɛna na gɛlɛya a bɛna don ta a bɛna bɔ ta o la n'o kɛra o pression bɛ bonya kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan o la o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔnɛko ka gɛlɛya don ka fɔ ka gɛlɛya don a la a naaninan o analyse naaninan ne bolo o nafa ka bon ka tɛmɛ ɲɛ saba fɔlɔ min bɛɛ fɔ ye analyse min saba de di aw ma sisan dissuasion ka jamana ɲɛmɔgɔw lasiran ka investisseurs lasiran walima ka jamanadenw lasiran mais naaninan nin point naaninan a ye wuli partager nin point naaninan in ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que nin point naaninan in bɛ kalan kalansobaw la nin point naani bɛ kalan kalansobaw la minnu na baara ye spécialiste minnu sigilen don manipulation na spécialiste minnu sigilen don ka dala tɔgɔ fɔ cogo min na ni min nana point naaninan analyse naaninan min d'i ma c'est à dire a niveau de bɛ yen tellement que ale nafa ka bon kosɛbɛ wa tellement que ni i fana ni kɔgɔlen tɛ kosɛbɛ i tɛ se ka naaninan ye o naaninan ye jumɛn Mali ya vu la a partager a ka kɛlɛ caman bila a partager a ka kɛlɛ caman bila n ka naaninan fɔ ka fara kan a partager a ka kɛlɛ caman bila n ka naaninan fɔ ka fara kan analyse naaninan point naaninan mun de la a ka ɲini ka dɔgɔkun kelen bɔ Faransi n'a dɛmɛbaga jɛkulu Europe bɛɛ concentrelen don AES ka mɔnɛko kuma kan mun de la AES ka wari créeli AES ka wari dilanni de b'u da kɔnɔ dɔgɔkun bɛɛ u ka teleso bɛɛ u ka radio bɛɛ u ka journal écrit bɛɛ a b'a dɔn service de renseignement b'a kɛ service secret b'a kɛ jamanabaw b'a kɛ journaliste baw b'a kɛ o ye jumɛn ye c'est la stratégie de avoir des informations à travers la désinformation o kɔrɔ ye jumɛn ka ko tiɲɛ ɲini k'a dɔn ni nkalon tigɛli ye est-ce que a bɛ ka faamu ka ko dɔ tiɲɛ ɲini k'a dɔn ni nkalon tigɛli ye a ko kun kan misaliya surunman ye jumɛn k'a fɔ misaliya surunman ye jumɛn e min bɛ ka ne lajɛ sisan a fɔra ne ye k'e bɛna taa dugu la bon ne taara e bɛ ka taa dugu min na bon ne dun ka nafaw bɛ Segu bon ne dun sera Segu a ma ɲi ne ka nafaw ma a dun fɔra k'e bɛna taa dugu la ne taara e bɛna taa Segu dɛ ne taara e bɛna taa yɔrɔ min na bon ni sera ka da la tiɲɛ la k'a fɔ k'e bɛna taa Segu n ka nafa minnu bɛ yen n b'u ta ka bɔ yanni ka se mais n'i y'a dɔn e tɛ ka taa Segu k'i bɛ ka taga yɔrɔ wɛrɛ fana n b'u to yen u taa mais ne bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ n'i bɛ ka taa Segu ne tɛ ka taa Segu ne bɛ fɛ k'o de dɔn sûr maintenant ne kunnafonidila fɛn fɛn tun bɛ ne bolo minnu tun bɛ e ka lahala fɔ ne ka kɔrɔ olu si tɛ n bilen mɔgɔ si tɛ e kɛrɛfɛ min bɛna fɔ ne ɲɛna k'i bɛ ka taa Segu ne ye mɔgɔ minnu bila e kɛrɛfɛ e yɛrɛ y'olu gɛn i bɔra olu kalama donc moyen foyi tɛ ne yɛrɛ bolo ne yɛrɛ fanga la k'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ k'i bɛ taa Segu o la fɛɛrɛw la ekɔlibaw la
u bɛ baara jumɛn kɛ sa walasa k'a dɔn k'i bɛ ka taa segu sisan u bɛ nkalonba dɔ tigɛ k'a da e la o nkalonba ye jumɛn ne bɛ se ka na n sigi sisan pour que k'a dɔn k'i bɛ taa segu ne t'a dɔn i bɛna taa i tɛna taa dɛ mais n bɛna n sigi sisan nɔ k'a fɔ ko e bɛna taga Sikaso de wa ka n kale ala la ka n kale kuranɛ la ka n kale diɲɛ fɛn bɛɛ la ko e bɛ fɛ ka taga Sikaso de ou bien ka n kale diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ko Sikaso ko sɛniba min kɛra ye ou bien ko Sikaso ko min kan ka kɛ alamisa don ni tiɲɛni kun don ko e de kun kan ka taga fara olu ka alamisa k'a kɛ alors que ne b'a dɔn cɔ ne bɛ ka min fɔ nkalon don dɛ wa n b'a dɔn min ka nkalon dayɛlɛ dɛ n b'a dɔn min ka nkalon de tigɛ dɛ mais ne kun ye jumɛn ni ne ye nkalon dayɛlɛ sisan ko zon dɔw minɛna Sikaso olu ko k'u ye min sumɛ ko o kun kan ka di e ma juma nata Sikaso ɔ e bɛna fɔ sisan nɔ nin ko in ne kan ka n yɛrɛ lajɛya sisan ni ne ma n yɛrɛ lajɛya mɔgɔw nana siran ne la n somɔgɔw nana siran na walima ne ma n yɛrɛ lajɛya polisiw nana minɛ gardiw nana minɛ n bɛna taa kaso la fɔlɔ o la e bɛ mun kɛ i b'a fɔ non ne yɛrɛ kun tagatɔ tɛ Sikaso wa dalu yɛrɛ bɛ ne bolo min b'a yira ko juma ne kun kan ka taa segu de o la e ka segu taara juma segu taara e bɛ na n'o dalu ye walasa k'e kisi Sikaso nkalontigɛ ma o la ne nana n'e ka dalu ye k'a yira k'a fɔ billet filɛ nin ye ne bolo ne kun kan ka taga Sikaso de ne ye nin billet ta ne ye karisa wele ni nin hôtel ye réservé ne ye karisa yɛrɛ wele ni karisa de kan ka kuma kɛ wa kuma fɛ donc ne kan ka taa segu juma de mɔgɔ min y'a ka billet ta k'a taa segu juma o taga mun ye ni Sikaso o la a ye nkalon da e la bon e yɛrɛ nkalon in ɲɛ sira ne kama pour que k'i yɛrɛ ladiya sisan nɔ e yɛrɛ ye ale mɔgɔw kunnafoni min na k'o dɔn e y'o d'a ma parce que ale bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn de ale ka laɲini ye jumɛn est ce que e bɛna taa segu ale fɛ k'o de dɔn pour que k'a dɔn qu'est ce que e bɛna taa segu a bɛ nkalon dɔ dayɛlɛ min bɛ Sikaso kan o la e b'i yɛrɛ bɔ ni Sikaso ta in ye n'i ka segu tagako kuma ye o la ale b'a fɔ alhamdulilayi ok d'accord e bɛna taa segu de mais sauf que e bɛ ɲina parce que tellement k'a ye nkalon min da la e fɛ k'i yɛrɛ lajɛya e bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko ale min ye nkalon da e la ni daluya kan ka di sariya ɲɛkɔrɔ walasa e kan ka minɛ ale de diyagoyalen don ka daluya di mais e diyagoyalen tɛ ka daluya di donc e kan k'a to yen de i b'a to yen de ne ko ko ne taara Sikaso ne kan ka nin kɛ juma dalu min bɛ o de bɛ na n'o dalu ye o mais ne m'a faamu e yɛrɛ bɛ na n'i ka dalu ye min b'a yɛrɛ k'a fɔ k'e kun kan ka taa segu de k'e kun man kan tɛ ka taa Sikaso donc o ye utiliser la désinformation pour avoir l'information. Donc, a seko, a Monaco, ou be ka kuma de chaya, ne bolo, a nana jume, kunnafoniya foyi jɔnjɔn t'u bolo an ka Monaco kan. U tɛ ka se k'a dɔn nin waati in na. Peut-être ko conseil na général Tchani ka kuma, n'o général Tchani ka kuma de. C'est-à-dire, signe kun t'u bolo, tɔgɔmasɛbɛn kun t'u bolo, foyi kun t'u bolo min b'a yir'u la k'a fɔ an bɛna monnaie de créer wa an tɛna monnaie créer wa an ni jɔn bɛ ka baara kɛ a monnaie bɛna kɛ cogo di a kuma bɛna kɛ cogo di a convertible c'est-à-dire an nana bɔ CFA la an bɛna bɔ a la waati min na olu t'a dɔn donc pour que olu bɛ se k'u labɛn sisan k'an bali ka bɔ ou bien n'an bɔra kɔlɔlɔ min b'a la u bɛ se k'u bila donc u bɛ débat caya a kan wala ka nkalon caya a kan ka fɛn caman fɔ a kan min b'a to an yɛrɛ bɛ diyagoya ou bien an yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ bon vraiment ninnu ye nkalon caman danna an na dɔ fɔ o la n'u ka communication fanga bonyana n'an ma jamana ɲɛmɔgɔ dɔ kuma na par exemple Tchani général Tchani ye min kɛ Tchani m'a fɔ an bɛna créer nin don a m'a fɔ an bɛna créer mais a fɔ ko an bɛna juyajuw bɛ tigɛ alors que CFA dun ye juyajuw ye même en termes de communication peut-être a diyara n caman ye dɛ mais c'était une erreur en termes de communication parce que u b'a yira ninnu na ko min b'i kɔnɔ u y'a dɔn déjà parce que olu bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ o ye k'a dɔn min de b'e kɔnɔ ye mun b'i kɔnɔ ka kɛ ni debaba in bɛɛ u mun nɔfɛ u de b'an ka ɲɛmɔgɔw kɔnɔ ka kɛ nin waati na ka ɲɛsin wariko ma u bɛ fɛ k'a kɛ cogo di o ni jɔn bɛ fɛ k'a kɛ donc comme u b'a dɔn u tɛ se ka taa an ka ɲɛmɔgɔw ɲininka u ka service de renseignement ti ka se ka kunnafoniya sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ wala pour que olu sera kunnafoniya sɔrɔ ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ olu bɛ mun kɛ o la n'u ye débat bonya ka débat bonya peut-être AAC ministre dɔ bɛna na kuma dɔ fɔ u jaabitɔ la ou bien kuma dɔ la kɛɲɛtɔ la u bɛna na kuma dɔ fɔ kuma min n'u bɛna ta k'o étudier u mago bɛ min na u b'a sɔrɔ o kɔnɔna la par exemple n'olu ye nin débat ninnu caya
Jeune Afrique bala, France 24 bala, LFI bala, VOA bala, BBC bika fait en fait, Le Monde bika fait en fait, et Europe M bika fait en fait, CNews bika fait en fait, nous bela délai bika fait en fait. Alors les gars, nous moi, amina fait ma agent de la production. Donc on a no match à la débat na milisu utala fa fait. Donc nous ni nala, na milisu utala fa donc nous nala ko nous une fois, une fois donc ni milisu do aussi ça. Kuma chara. Kafa kuma chara. Oui, nous on a les droits quand même, on écrit. On entend mon écrit. Au simple phrase n'indran, ou ta ou tout sur quoi étudier. Bon, pour qu'on me laisse les cas, ça, qu'on drap, pour le coup, qu'on mon écrit. Qu'est-ce que ça sous-entend? Est-ce qu'à quoi de cours, on va mon écrire? Est-ce qu'à quoi de côté faire écrire? Donc, bon, comment t'as votre don? Ou bien, boucan bac et comme manam bac et, voilà ça, quand on m'a black à comment de faux. Ou la nana m'a comment il faut, ou comment il t'a qu'à tout utiliser si ça. Ou alors, vous, comment utiliser, ou sera essayer qu'à faut à travers ça, ou le canap plan mintige, vous serez vous planter. Donc, si vous comprenez bien, vous connaissez manam bail mais du mais, ou quoi la coup mauvaise information, mais n'a monaco ka, ayasika monaco ka, ou qu'on a fait à tout boulot. Ou mauvais qu'on a fait à tout boulot. Ou quoi la coup, à code couronné nos cas information de Wina pharmacie d'au bol information de voilà tout. Donc, information y'en a tout boulot. Donc, ma amitié, voilà ça quand même la black mala. Voilà ça quand même black mala. Et à donner mieux, oui, winning débat ban non quelque débat non matière. Voilà ça parce que ulu ka espoir kɔni dɛsɛra a mɛnna donc an yɛrɛ ka espoir nana an da don mɔnɛ ko kuma la donc à travers ça an bɛna mɔnɛ min créer a force n'a faiblesse u bɛna a dɔn à travers ces débats parce que u bɛ ka mun kɛ imaginez Jeune Afrique ye sondage kɛ ka ɲɛsin dɔ ma Sahel kɔnɔ mɔgɔw pas français ma taa français de ɲininka dɛ u ye Sahel kɔnɔ mɔgɔw de ɲininka u ka so u ka communication bɛɛ kɛ ka ɲɛsin anw de ma donc n'olu ye communication kɛ ka ɲɛsin anw ma ni an ma mɔgɔw taara a débat participer o la u bɛna dɔn à travers an ma mɔgɔw ka débat ou bien an ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ wari ko dɔn u bɛna dɔn à travers olu ka expertise n'u ka explication fɛ ko n'an ma mɔgɔ ye wari créer nin bɛ k'a force ye nin bɛ k'a faiblesse donc à travers ça ils vont se préparer donc ne ye min ye mɔnɛ ko kuma débat caya la u ka chaîne n'u ka fɛnw kan o ye nin ye maintenant kunnafoniya dɔ di aw ma qui est très important de la k'a effleurer aw ye kosɛbɛ vu la partager a fana commencé à la partager Emmanuel Macron ye envoyé personnel n'o ye Jean-Marie Bokele n y'o fɔ aw ye na a y'o bila ka na Afrique de l'Ouest la ko kana kuma Faransi kan ko o kana kuma Faransi sɔrɔdasiw kan ko o a ka na Afrique de l'Ouest la Sénégal, Côte d'Ivoire, Mauritanie, ainsi de suite n'a sera don balaw don n'a ma sera don a banna ko kana an nɛgɛ walasa an bɛ se ka Faransi sɔrɔdasiw nafa dɔn cogo min na ko kana an nɛgɛ walasa an ni Faransi bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min na ko kana an nɛgɛ walasa an ni Faransi tun bɛ cogo min na an bɛ se ka segin u ka jɔnya la cogo min na Jean-Marie Bokele ale bɔra Faransi a y'a ka voyage daminɛ a bɛ ni ka dɔgɔkun kelen bɔ o Jean-Marie Bokele y'a fɔ kunnafonidi sira dɔ fɛ ko olu ka laɲini ye min ye Macron na cilen kɛrɛnkɛrɛnnen dɛ k'u ka laɲini ye min ye ko o ye olu Faransi Mali Burkina ni Niger k'u bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min na k'olu ka laɲini an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na k'olu olu ka laɲini donc ni Jean-Marie Bokele y'o fɔ Macron na ciden kɛrɛnkɛrɛnnen y'o fɔ o kɔrɔ ko ye Macron yɛrɛ ka laɲini parce que olu bolo mɛ seginna ɲɔgɔn ma o la o bɛ se ka fɛɛrɛ mɔgɔ ye jumɛn kɔnɔna la donc kɔrɔ olu k'u baara kɛ mais ne ka question ye jumɛn comment est-ce que Jean-Marie Bokele Emmanuel Macron ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o ka bɔ Faransi ka na farafinna ka dɔgɔkun kelen kɛ n'i y'a bɔ a bɔdon na Faransi journaliste si t'a kuma fɔ wa Faransi ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ Faransi ka intérêt défend anw fɛ Mali la Burkina Niger olu si tɛ k'a kuma fɔ a ka dɔgɔkun kelen kɛ dibi la mɔgɔw t'a dɔn a bɛ ka min kɛ mɔgɔw t'a dɔn a taara jamana min na mɔgɔw t'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ kuma na fo a segin waati selen a ka sɔrɔ ka da kuma kunkuru fɔ hali o kuma kunkuru fana u tɛ k'o fana diyan sa donc pourquoi
ou appelle-se mon coup intéressé en ata pourquoi appelle-se maçon qu'a jamais bouquel car voyager ka wa fa tuwo de tellement bon frère non ka agence quoi ka médiatiser voilà ka méga nous au maçon la ka voyager médiatiser quoi ça ni a bo anadoma allo yelo persi be mafo anana fo ata foko numa fla akana kla ana fo ata faka kla plasi shimafo ou ka journal shimafo ou à médiatiser et ou kana mo la so mide muna oui ok pourquoi oui une option choisie pendant ce temps en étant petit des sables ou là gao tomato kidal pap ou ta sabe mais jamais bouquel mon colonel tika kana falafina ou à la Côte d'Ivoire à la Sénégal à la Mauritanie ko akana ka faire bega falas bisela sege na tum na vato balake on nana ka tourner gaga sege ou akena fo mo compter akana donc à faut il y a une stratégie qui se cache derrière ça fin de beaucoup fait et en plus de ça aussi fin de ba ko fait un kana mo wala fama la redume we ka yela ka fo ku ou ka presu be ou ka jamana di ka disposition ko ko ou ka fin bien ou ka kuna fon deso fin bien mun no bala ke wi yela o te bala ke kuna fon di kamade jamana de bu commandé ni jamana ko mi ou bo de ke donc bu kuna fon di jamana de donc mi Elyséa a choisi Élysée oui français président l'homme na no loko bon mina la chidem bla la tara au kana kuma ka tu fala sigi folon bodali bon arak machaya ou kuma do ko journal sous tête journalote aklin la belle de l'inga travail comment est-ce que